na shirifu haidara aishata samake aishatari nin bɛɛ ka foli a bɛɛ kɛnɛ kɔnɔla la ka lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo an t'a bila da girinda la kunnafoni di sɛbɛn indépendant a ye kuma ta a ko mun a ka kuma ta senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye l'Amérique jamana ye ni o ye États-Unis ye a ko États-Unis o ko Mali ye décision min ta k'a fɔ ko an ka furancɛla fanga ka a kundama ko a bɛ ti i jɔ kalo 24 na n'o bɛɛ bɛ san 2 ma o ko u y'a mɛn ko wa ko a bɛnn'u ma k'u bɛ gouvernement fo a la k'u bɛ a ɲini sa ko fɛn min ye baara tɔ ye a ye fɔ min ma chronogramme ko o fɛsɛfɛsɛ ni ka o di vote bɛ kɛ nin don a bɛ kɛ nin kalo la a bɛ kɛ nin waati la ko o faranfasiya ko baara tɔ ye o ye foli k'u b'a a di CEDEAO ma ko CEDEAO ko kuma ɲɔgɔnya ko o bɛ to sen na ko o ye olu fana hakilina ye ko a diyar'u ye kosɛbɛ ko b'a ɲini Mali ɲɛmaaw fɛ k'olu fana ka baara kɛ ka taa o sira fɛ ko nin fɛn fila bɛɛ lajɛlen ko ɲɛnama don ko kabini a daminɛ fo ka taa se bi ma olu ka dɛmɛ ani dɛmɛ ko o ma deli ka tigɛ an na ko o dɛmɛ kelen ko o bɛ taa sen na o bɛ to sen na sa fo ka taa se an kɛli ka an yɛrɛ sɔrɔ o ma ni kalata ɲuman o jɛlen ka fanga sigi fanga min ni a sigitɔ maa tɛ susuli kɛ a sigicogo la ko o baaraw ko olu na anw ka jamana ka an dɛmɛ fo ka taa se o fori yɔrɔ ma kunnafoni an y'a bɔ indépendant ale kɔnɔla la u ka bi bɔli don janginɛ nin ka ɲi kojugu a ka ɲi bɛɛ b'i ka position clarifier o ni Asimi décret ta k'a fɔ ko transition ka kundamana ye kalo 24 n'i tɛ fɛ i ka kɛ cogo wɛrɛ la parce que tiɲɛ yɛrɛ la an kana ɲɔgɔn ye CEDEAO ko in a kɛra baara dɔ ye mɔgɔw bolo baara min ni a ma faamu quoi donc ni minnu ko k'a manipuler a manipulation a dara kɛnɛ kan bon ne kɔni hakili la États-Unis y'a kunkolo de ɲini parce que nin ko bɛ cogo min na nin Mali bɛ cogo min na Mali b'i puruti cogo min na n'i y'i kɔlɔsi ka a ɲɛɲini i n'a ka bɛnko la n'a tora k'a puruti k'a b'i bolo don min na n'i ko k'i bɛ pression kan i tɛna se ka pression k'a kan donc a taabolo ne bolo tiɲɛ yɛrɛ la u b'u jɔ fɛ parce que jamanaba n'i tɛ fɛ i ka lebu i n'a fɔ Faransi lebura cogoya min na Faransi lebura Vietnam Amérique nana olu lebura donc n'i m'i kɔlɔsi Faransi lebura Mali la n'i nana k'i b'a kɛ cogo la n'i nana lebu yan fɛnɛ fo mieux que i ka fara an ka dilan ka ɲɛ o ka fisa ni kɛlɛ ye donc ne b'u ka démarche ne b'a ye ten de tabarikala Jacques Sidibe b'a ye cogo di Mars l'américain ka ni laseli an bɛ se k'a fɔ ko c'est salutaire awɔ waleya mun don a ka ɲi kosɛbɛ sabula an ka jamana farafin jamanaw la jamana caman bɛ yen nɔ minnu ye a jira k'a fɔ ko a man ɲa ko an ye 24 mois mun fɔ ni a fɔra jabaranin na k'a fɔ ko transition kɔni ko a bɛna kalo 24 de kɛ maa caman farafinna jamana dɔw y'a jira k'a fɔ ko a tɛ bɛn k'a sɔrɔ u yɛrɛ ŋaniya tɛ i b'a ye k'a fɔ ko a t'u kɔnɔ mais a fɔr'u ye de u k'a fɔ donc l'américain ye a ye cogo mun na o de ye a ye cogo yɛrɛ yɛrɛ ka miiri n'i yɛrɛ ye sabula maa ni bonya ka di ye i bɛ bonya yɔrɔ min na i bɛ taga yen de wa i bɛ bonya kuma mun na i b'o de kuma fana fɔ mas américain ne kɔni bolo Jaginɛ y'a fɔ cogo mun na u yɛrɛ de kunkolo ɲini ka bɔ nin jɛjugu in na sabula jɛjugu kɔ ɲɔgɔn coron don kɔlɔnjugu yiri bɛ kari a yɛrɛ kɔnɔ siga t'a la bamananw ko ten kosɛbɛ dɔ bɛ ka bataki ci i ka jakuruna toto ka mana bɔ bi dɛ dɔwɛrɛ don dɛ dɔwɛrɛ sinɛ Dawuda on zone l'argent ayi non n'i kɔni y'a kɛ dɔwɛrɛ b'a kuma bɔ na mɔgɔ min a b'a kɛ ayi a ka kuma bɔ fɔlɔ n'a b'a bɔ ayi a ka kuma bɔ n'a y'a kuma bɔ sisan n bɛ sɛnɛ to yen ne bɛ dɔwɛrɛ dɔn a b'i ka weekend dɔ de ayisa a k'a kɛ fɔlɔ ayiwa a k'a kɛ fɔlɔ a bɛ dɔwɛrɛ dɔn ayi a k'a kɛ fɔlɔ dɔwɛrɛ wa a tulo bɛ na a bɛ bataki ci k'a ka jiye fana bɔ n tɔgɔ kan a fɔ dɔwɛrɛ k'a ka jiye bɔ n tɔgɔ kan dɔwɛrɛ voilà dɔwɛrɛ masi jala min sɔn wɛrɛ la a ka jakuruna toto ka mana k'a ka jiye bɔ n tɔgɔ kan a b'a kuma bɔ fɔlɔ dɛ sɛk masi bɛ dɔwɛrɛ dɔn a fɔ k'a ka jiye bɔ n tɔgɔ kan a mɛ a fɔ k'a jiye bɔ n tɔgɔ kan a ka ɲi yanni a ka jiye bɔ n tɔgɔ kan bon n'a ye jiye fana fara o fana nin yɔrɔ fara a k'o di kɛ a bɛ bɛn o n'a bɛ kɛ de o a bɛ bɛn a k'o di dɔwɛrɛ tulo b'i la
an b'a fɔ k'a Senegal an foli b'a ye bon kɔrɔkɛ bɛ ka bataki dɔ ci ko bonjour a dɔgɔ attention grippe aviaire merdire grippe aviaire ko kuma ɲɛ e fɔ ya ayi pulakɛ cɛ ne an début de week-end non bon match dɔ y'a yɛlɛma ko professeur match bien a ɲɛna a tɔ tɔkelen dɔ ye sisan o ye Kalisia comme Kalis dɔra Kalisi jama ka jakuruna to ka mana an bi taa CEDEAO ka sigi min ni a kɛra i b'a ye k'a fɔ ko a wulikajɔ a barika bonyana fo ka taa fɔ a to ten fɛn min tun bɛ CEDEAO kɔnɔ o de ye ka anw bolo ka a kulɔ min ni ka a dan kɔ an ka sɔn u ta ma o de kama fɛn min ye kunnafoni di sɛbɛn le point o ka kumata sen fɛ a y'a yira k'a fɔ ko kalo 24 min ni a dira ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ko bɛn kun kɛra a kan koyi bɛn kun kɛra a kan anw ni CEDEAO o ni ɲɔgɔn cɛ o kun kɛra kunnafoni a taara ɲɛfɛ ni a ye a y'a yira k'a fɔ ko se kelen kɔ kɛnɛ ka yen k'i b'a ye k'a fɔ ko CEDEAO kɔni nana bɔ a kalama k'a fɔ ko olu ye laɲini minnu kɛ a caman bɛ o ma sabati a laɲiniw olu ka ca fo ka taa fɔ a to ten anw ka fanga a furadama ka an tigɛ kulɔ min k'a da an kɔ bi fanga in kɔni sigira o tɛ a ka ko ye ni ko bɛ kɛ a bɛ kɛ bonya ani karama kɔnɔ an b'an sigi ni ka a kuma ka a fɔ n'an bɛnna min na baara a bɛ kɛ ni o ye kunnafonidila a ye ɲininkali kɛ ko munna CEDEAO bɛ a ɲini ka ko wajibiya anw kan ko min tɛ anw ka ko ye o ye ɲininkali min ni a y'a tɔ min a gulonnen to a taara ɲɛfɛ tuguni a ye ɲininkali kɛ ko munna maa min kan ka anw ka kow jaratigɛ an marabaga walima an ka premier ministre ko o fana suganti olu yɛrɛ ko o suganti ko o sigi anw kunna fila a taara ɲɛfɛ ni kuma ye tuguni k'a fɔ ko karisa yɛrɛ de kunkolo man d'an ye a ye karisa bɔ a la saba nin bɛɛ lajɛlen kun bɛ CEDEAO u ka laɲiniw olu kɔnɔna la kunnafoni di sɛbɛn a ko fɛn min ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga k'a kun ɲinina ko ka ale gɛn k'a gɛn ka bɔ premier ministre la ko fɛn min ye CEDEAO ka laɲini dɔ kun ye o ye laɲini tɔ a ma ban laɲini caman wɛrɛ kun bɛ a ko la o fɛn min ye an ni Risilaka bolo di ɲɔgɔn ma k'o jɔ net k'o jɔ o fana ye condition min bɛ kɛ sababu ye sa anw bɛ ka min ɲini o bɛ d'an ma n ko k'a ko u ɲinana min kɔ ka kɛ ni kunnafoni di sɛbɛn le point ale ka kuma ye o de ye k'a fɔ ko fanga min ni a filɛ sen na nin ye tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ ko maliyɛnw ka dɛmɛ ni dɛmɛ ba a ye k'a fɔ k'i bɛ maa ta ka a wajibiya an kan ayi ko o tɛ an ka ko ye ko o de la ko premier ministre min bɛ fanga a kunna bi k'a ka ko a bɛnnen don jamanadenw ma kosɛbɛ o de kama ko kuma o kuma ni diɲɛmaa ye kuma cɛjugu ta ni k'a sɛgɛrɛ faso denw bɛ bɔ k'u ka dusumakasa yira k'a fɔ ko premier ministre min bɛ yen bi ko tiɲɛ yɛrɛ la ko a ka ko a ka bon u bolo k'u tɛna jɛn n'a ye u ka maa ka dɔgɔya kabini sɛbɛn sɔrɔla CEDEAO bolo ka ban k'a fɔ ko u ye laɲini minnu kɛ ko a fanba ko an ka jamana a ma sɔn o ma ko président ko u sera ka ɲɔgɔn ye ten a bɛ fɔ min ma ko huis clos an yɛrɛ dama an ka ɲɔgɔn ye dɔgɔnin dogo la ko u bɔra ni fɛn min ye sa ko de sa k'an ka jaabi an ka to waati wɛrɛ la le 3 juillet ko ka jaabi ko a t'o la ko n'o tɛ ko fɛɛrɛ ni dabali yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kun sigilen don sen kan sommet tɛmɛnen ni ka a wuli ka bɔ yen ka embargo wuli ka bɔ yen ko nka ko laɲini minnu kɛra ko o ma sabati fɛn bɛ ji la min ka girin ni bama ye matigi bɛ CEDEAO la min yɛrɛ tɛ CEDEAO kɔnɔ u bɛ miiri u bɛ fiɲɛ sama u b'o u ka hakilinaw de ta u bɛɛ lajɛlen u bɛ miiri ni o hakilina ye u bɛ fiɲɛ sama ni o ka jɛya ye u bɛ kuma ni o ka yamaruya ye ni o ye Baba Faransi ye ko o de kama sa anw sago an ma se ka a sɔrɔ an sago kun ye jumɛn ye embargo ka wuli jamana ɲɛmaa minnu ma an kunna u ka tɛmɛ ni u ka baara ye nka ko u ma sɔn o ma u y'a ɲini kama an tigɛ kulɔ min maliyɛn furadama ko an tɛ sɔn o ma hali n'o y'a sɔrɔ waati tɛmɛnenw na waati dɔw kɛra o an ye maa dɔw sɔrɔ an ɲɛfɛ minnu kɔni sɔnna ka don u ka da fɛ ko nka k'a kana k'u kɔnɔ ko maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ten ko dɔw tɛ ten dɛ dɔw bɛ yen n'i y'u bonya i b'u sɔrɔ nka n'i y'a kɛ terekeli ye an bɛ ga ɲɔgɔn
na dɛ kuma filɛ nin ye le point ale ka nɔbila don Joe Biden vraiment kuma in diyalen don koyi a ka di a diyalen don c'est propre i n'a fɔ sɔgɔmada na n tun bɛ ka mun d'i ma i k'a lamɛn a yira an bɛɛ la k'a fɔ ko CEDEAO ne delila k'a fɔ an k'a ma deli ka ko dilan a ma tasuma faga a b'a minɛ de wa n'a minɛnen don a b'a tɔ ɲaga parce que kunu ne hakili la mun bɛ ni jɛmukan mun d'i ma Macky Sall fɛ i k'a lamɛn a yirala k'a fɔ ko Goodluck bɔli min kɛra le 3 ani Mali gouvernement ye sɛbɛn mun yira a la a ye visite claire de kɛ voilà donc bɛn kɛra kan k'a fɔ ko an ka taa 24 mois la e ye médiateur min ci ka taa o médiateur sɔnna o 24 mois ma mais k'o taara yira CEDEAO dirigeant na CEDEAO dirigeant de ma sɔn o ma donc i ye kuma min fɔ fɛn bɛ ji la mun ka girin ni banba ye donc kuma tɛ dɔwɛrɛ CEDEAO manipulelen don walima mɔgɔ min ye CEDEAO ka communiqué in sɛbɛn sommet bannen kɔfɛ kibaruyaw ma d'a ma ɲɛmɔgɔ fɛ parce que ni kibaruya dira ma ɲɛmɔgɔ fɛ a tɛ se ka tila tuguni ka tila k'i sigi ka nin communiqué sugu sɛbɛn n'i ye communiqué ta k'a lajɛ ani Macky Sall ye kuma min fɔ kunun ani Mali bɛ posture min na i b'a jateminɛ ani Abdoulaye Diop ye kuma min fɔ sommet bannen jabaranin kɔfɛ i b'a jateminɛ k'a bɛɛ de kelen donc ne b'a faamu cogoya min na Mali ka décision ta a ma bɛn jamana dɔw ma mais ne bolo Mali ye mun fɛnɛ kɛ a fɛnɛ ka ɲi an tɛ an ka jamana ye et puis kumaɲɔgɔnya min tora an ni CEDEAO cɛ fo ka se bi ma i b'a jateminɛ ne kɔni b'a dɔn a ka ɲi parce que mɔgɔ mana kɛ to k'a fɔra ko Mali ye sigi ka fɔ jamana ye kuma de y'a to an sera yan wa kuma de y'a to Mali CEDEAO yɛrɛ binna a yɛrɛ ka jan kɔnɔ Mali bolo CEDEAO binna jan kɔnɔ de comment se peut-il que e yɛrɛ danaya mɔgɔ an kun sigalen don la k'a fɔ ko facilitateur ko mun fɔra k'o de digilen don la ja jaja tiɲɛ yɛrɛ mun ye Macky Sall yɛrɛ mun bɛ CEDEAO kɔnɔ o bɔra ne ko tiɲɛ yɛrɛ la an bɛnna 24 mois in kan médiateur ni Mali gouvernement bɛnna kan a taara d'aw ɲɛkɔrɔ den Sidiki aw tigɛra aw ka médiateur la aw tigɛra a la u tigɛra a la de donc CEDEAO manipulé don marionnette dama faralen de don ɲɔgɔn kan ko ɲɛmɔgɔw ninnu tɛ ɲɛmɔgɔ ye ninnu ye fɛn dɔw de ye an tɛ fɛn minnu yɛrɛ sugu dɔn ala ka bɛɛ kisi ni ɲɛmɔgɔ suguyaw ma non ninnu man ɲi manipulé don jusqu'au dernier degré des pourris Cheikh Sidibe ka taa ni kunnafoni tɔ ye i b'a ye k'a fɔ Janginɛ filɛ ka yɔrɔ min fɔ nin ye kunnafonidila a fana ye o yɔrɔ kelen ni ka o dafa a ko k'an bɛ don min na i ko bi a ko wuli ka jɔ ko a kan ka kɛ farafinna denw fɛ ɲɛmaa minnu bɛ farafinna jango a CEDEAO tɔgɔ in kunna ni nka tiɲɛ yɛrɛ la ka wuli ka jɔ ko u nɔfɛ k'u caman gɛn ko sabula ko u kɔni bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na u bɛ ci bɛɛ lajɛlen na fo n'a kɛra jamana kɔnɔdenw ka ci ye u bɛ maa wɛrɛ de ka ci la ni o ye Baba Faransi ye ni o ɲɛmaa ye Emmanuel Macron n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a ko bɛ o cogo la wuli ka jɔ ka a kan ka kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na farafinna denw fɛ ka ni ɲɛmaa ninnu k'u falen joona ka na ni maa wɛrɛw ye fɛn min ye farafinna ɲɛta farafinna danbe farafinna bonya o bɛ se ka segin a yɛrɛ ma cogoya min na ko ka na ni o ɲɛmaaw ye ka na ni maaw ye maa minnu ni u b'o baara kɛ Cheikh Sidibe kuma filɛ nin ye Mas kunnafonidila ka nin kuma laban ninnu Mali kɔnɔ yan i y'a fɔ an b'a ye farafinna yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ ka bɔ jɔnya kɔnɔ ka k'i yɛrɛ ta ye n'i ye jamana caman ta a dusu bɛ Mali de kɔnɔ ka tɛmɛ jamana ninnu caman a daminɛra anw de fɛ yan voilà a daminɛra an de fɛ yan wa hali n'an y'a kɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ b'a fɔ k'a bɛ misali ta an kan mais u tɛ se c'est le pionnier voilà donc i b'a ye k'a fɔ wagati sera mɔgɔw ka conscience sɔrɔ u yɛrɛ ye Afrique jamana bɛɛ lajɛlen ka conscience sɔrɔ u yɛrɛ ye ka se ka nin faama jugu minnu b'u kunna sabula u fana bɛ Faransi ka baara la o tɛ dɔwɛrɛ ye Faransi fana bɛ k'u ka régime de protéger o dɔrɔn de don donnant donné de don Faransi bɛ k'olu dɔrɔn mago ɲa hali ni jamanadenw tɔw bɛɛ mago sara mais olu dɔrɔn mago ka ɲa dɔrɔn a banna donc Faransi b'olu ka régime mun protéger a banna sinon n'i ye nin jamana ninnu caman jateminɛ Côte d'Ivoire filɛ nin ye tout près Alassane filɛ nin a ka mandat sabanan na coup d'état constitutionnel a y'o de kɛ o dun a ye coup d'état kɛ donc maintenant coup d'état mun don Faransi y'a soutenir a banna donc jagoya ni Faransi y'a bila yɔrɔ min na olu t'a bɔ kan sabula olu bɛ Faransi ka baara la Faransi fana bɛ olu ka régime protéger donc hali ni jamanadenw sara donc wagati sera sa jamanadenw yɛrɛ k'a faamu k'a fɔ ko mun maa o maa n'i nana k'i bɛ tubabuw de ka baara kɛ au détriment du peuple africain maaw k'u ban olu maa suguw la o wagati sera farafinna ten sa Mas n bɛ mun fara kuma in kan i b'a dɔn mun bɛ ko in digi la quoi i b'a kalama sɛbɛn nin ma
sɛbɛn kɔnɔ communiqué min CEDEAO bɔ olu kun kan ka sɛbɛn a kɔnɔ ko tiɲɛna Goodluck ani Mali gouvernement u bɛnna kalo 24 mun n'o m'o de sɛbɛn o ye kalabanciya k'a kɔnɔ o tɛ kalabanciya ya mais u bɛ ka siran jɔnni ye k'o fɔ de kuma in ye u bɛ siran jɔnni ye k'o fɔ matigi kɛ et puis kuma ye min ye ne Cheikh n bɛ mun fara Cheikh ta kan ne bɛ mɔgɔw de fɛ minnu bɛ yen nin an ka CEDEAO k'a minɛ nin subaga ninnu na k'a kɛ farafinna jamanadenw ta ye o mo ne bɛ n yɛrɛ y'o ko de la quoi parce que n'i tora nin kɔnɔ ninnu bɛ farafinna bɛɛ mugan k'a ban k'u sigi n'a ye parce que dɔ wɛrɛ tɛ o min bɛ maa dabali b'a la sommet ka kɛ dimanche samedi dimanche tɛnɛ anw ka bɔ ni an ka chronogramme an ka transition délai non ko dɔ bɛ yen fɛn tɛ yan fɛn dɔ bɛ yen mais i bɛ se ka nin faamu cogo di anw ni anw i ka médiateur kuturu o nana sigi ka fɛn fɔ ka bɛn a la karisa mais ni dalen t'a la pourquoi i b'a kɛ médiateur an ka ɲɛmaaw ka kariya ka bɔ n'a ye u ye bɛnkan sɔrɔ mais e bɛ mɔgɔ min ci i ka ciden mun na i b'a ci d'a ma ka tila k'a nɛn bɔ a kɔnɔ i b'a bɔ a kɔnɔ mun na i n'a bɛnn'a la de a taara da ɲɛkɔrɔ a ko k'aw t'o fɛ a ye mun mɔgɔ sugu ye et puis n'i kumana dɔw b'a fɔ k'i bɛ ka mɔgɔw ka ɲɛmɔgɔ nin ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen ni fɛn fɔr'u ma o de ma ju ye o de y'a to caman segin n'i kɔ bon o kelen de bɛ d'u kan n'a fɔr'u ye k'a f'u ye k'aw man ɲi aw tere man ɲi a ɲɛmɔgɔ sugu bɛ tila ka segin u kɔ ni mun kunna ka di i bɛ segin o mais n'i kunna man di i bɛ sa kunnangoya la et puis Mali bɛ taga quoi e bɛ se ka nin faamu cogo di ni Macky Sall kuma nin fɔ jɔn bɛ na nin bɔ kalama ko nin fɔra parce que n'Ablaye Diop bɔra nin mɔgɔw b'a fɔ k'a bɛ ka Mali k'a bɛ k'a yɛrɛ maja Ablaye Diop ye kuma fɔ mɔgɔ caman ye siga don kuma la Macky Sall ko u kun bɛnna la k'u kun bɛnna la ko tiɲɛ yɛrɛ min ye k'u bɛnna la mais e cɛkɔrɔba bɛ bɔ ka taa lettre sɛbɛn secrétaire permanent CEDEAO kɔnɔ i bɛ nkalon tigɛ i baliku non ale tɛ ça c'est pas lui mais i ye kuma fɔ i bɛ siran jɔnni ye non c'est pas lui tu as peur de qui c'est pas lui non i b'a kalama fɛn bɛ ji la min ka girin ni bama ye koyi ji la min ka girin o la États-Unis ne y'o f'i ye États-Unis filɛ nin u ka kekun ni Faransi siɲɛ 1000 siɲɛ 100 États-Unis filɛ Europe détruitɔ filɛ n'a sigilen ɲɛna nin a bɛ ka ci u ka foyi t'a la gɛrɛ t'u ka continent la e yɛrɛ ka jamana bɛ ci kɔngɔ b'aw de faga u mɔgɔ foyi t'a la toujours mɔgɔ de bɛ sɔrɔ k'e manipuler u filɛ ka communiqué kɛ ne k'a fɔ ko u jɛra ni Mali ka 24 mai e dangatɔ sigilen bɛ musokɔrɔba jugula kanuna taa ɲɛfɛ quoi Mas oui CEDEAO ka fɛn in na Macky Sall ɲininkali journaliste mun ka Macky Sall ɲininka a kun ka insister k'a fɔ ko Mali ye 24 mois mun décision ta CEDEAO ka sommet kɔfɛ qu'est-ce que k'o tɛ dɔgɔyalima ye ka ɲɛsin farafinnakaw ma qu'est-ce que ko dɔgɔyalima tɛ ka ɲɛsin CEDEAO yɛrɛ jɛkulu ma a yɛrɛ tilala ka segin a kan tuguni a insistera a yɛrɛ tilala ka segin a kan tuguni ko Mali ye o 24 mois min ta o ko Mali ni olu ka médiateur bɛnna la anu bɛnna la o de la an bɔra n'a ye c'est à dire i ye mɔgɔ bɛ ɲininkali o ɲininkali k'i yɛrɛ la k'a daminɛ sommet don a dugusɛjɛ ka na se anw ka bɔli an ka ɲɛmaaw bɔli ka décision ta k'a fɔ ko tile 24 k'a daminɛ kunun na sa ka na san an bɛ ka kun jumɛn na a kɛra tan an bɛ ka a jaabi jɛlenw de sɔrɔ nin waati in na a jaabi jɛlen dɔ ye jumɛn ye anw ka ɲɛmaaw ma a ta ten dɛ ja u bɛnna la o ni CEDEAO bɛnna la et puis ala min ka jamana u bɛnna la voilà bɛn de kɛra la o de la u y'a ta awɔ sabula CEDEAO ye médiateur mun bila ka na bɛn kɛra la jako an bɛ baga Buhari yɛrɛ k'o fana t'a la donc Vox Africa ne y'a lajɛ il n'a rien à voir avec la il est favorable même au fɛnɛ bɛ ka fɔ ayi Buhari ka kuma fanba ye min ye i b'a dɔn bɛɛ bɛ dɔn Cheikh ayi ni ko in na bɛɛ bɛ dɔn koyi parce que ninnu bɛ ɲɔgɔn kɔ bila danga de wulilen ninnu kɔ quoi yani Buhari ka position jɛlen don koyi kɔlɔnjugu yiri a bɛ Buhari ta ye min ye dɔrɔn a ko an ka chronogramme détaillé di Buhari bɛ élection date de nɔfɛ sinon olu ale ta tɛ juguya ye o ale bɛ date de nɔfɛ date jɛlen an bɛ se ka min yira o la ale bɛ se k'i tɛgɛ sigi min kan Buhari tɛ b'o de nɔfɛ o ale ta o de san fila in ko tɛ mais an bɛ nin kɛ nin don élection bɛ kɛ nin don a bɛ baara bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan chronogramme détaillé ale ko en tant que ale ɲɛ to o jɛlen na ale tɛ se k'a ka o kɛ di bon an ka Mali ko yɛrɛ bɔ a la ka kɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ il a raison ale jɔ b'o yɔrɔ la o mais i b'a kalama u bɛ kibaruya ale jɔ b'o yɔrɔ la kibaruya fɔlɔ-fɔlɔ minnu bɛ di a bɛ kɛ i n'a fɔ les gars ils se opposé a ma opposé Mali yɛrɛ ka d'a ye kojugu i y'a faamu donc mais bɔ kɛra kalama o de tɛ awɔ a mi donc o de tɛ minnu y'u opposé la farouchement c'est Bazoum Alassane et puis Baro awɔ Gami président olu saba de don olu saba de y'u opposé a la dɛ farouchement même u ma sɔn donc o de la fɛn ye bilala don wɛrɛ la Macky Sall ka kuma b'a yɛrɛ k'a fɔ u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ça veut dire que ninnu yɛrɛ tɛ ko yɛrɛ de kunna u tɛ ko kunna tiɲɛ yɛrɛ la i secrétaire bi t'i sigi ka lettre ka communiqué
rapport rédigé mun kɛra i to tiɲɛ fɔ a la e mun mɔgɔ sugu ye hein mais ne kɔni t'a dɔn ninnu bɔra kuma ye min ye vraiment il est temps minnu bɛ yen ni ɲɛmɔgɔ sugu ninnu des vieux raka ye u ka ninnu cɛ ka ninnu bɔ CEDEAO u tɛ se k'u yɛrɛ kɛ maa ye u ka ninnu k'u yɛrɛ kɛ maa ye u ka jamanadenw de bɛ wuli Seko dun bɛ wajibiya u kan dɛ yasa ka ninnu yɛrɛ yɛlɛma ka sira d'u ma ka sira d'u ma ou bien k'u yɛrɛ kɛ maa ye ka sira d'u ma o de y'a jɛlen tabarikala sinon u tɛ se ka yɛlɛma u yɛrɛ y'a mɛ taa sinaya ko mun kelen na ma k'a bɛ sinaya ko de ne musa amadu sɛbɛn il connaît le prix amadu ko giriba vert bɛ il connaît le prix il connaît le prix d'un coq robuste musa e tɛmɛna o il connaît le digital. Aïcha, il connaît le prix d'un coq robuste. Mas, chèque, un poulet chacun. Sinon, il y a pas. Bon, moi j'aime les poulets. Quand on nous souhaite comment tu as info matinale. Ah oui, Djongodi. Ni les grands directeurs. Djongodi. Ah. Dibigo connaît. Bon, dans la case de Feneba, quand on nous souhaite, il faut se calmer. Dans la case de Savali, intergaye Moussaf. Amita, Nambora CEDEAO ko la, an bɛ don yurugu a dossier kɔnɔ, a dossier olu ka ca bi. Maire min bɛ yen ni Jalakɔrɔji maire don Umar Gino, ko depuis a dara a kan. A ma ɲɛ kɔ. A ma ɲɛ min kɔ a kɛra o ye. N'a ma ɲɛ k'a fɔ ɲininkali a kun mɛnna sen na. Fɛn min ye siga kɔni kɛra a la sa k'a fɔ ko a tɛ se ka taa so. Sɛbɛn wari min ni o tununna ni o jalaki bolodenkɔni sinnen don a ma. K'a fɔ ko siga kelen don a la k'a ye o manze. Yani kiiri don cɛ o de bɛ t'i jɔ sefa wari a miliyari 2 la Jalakɔrɔji maire Margino Jalakɔrɔji o tɛ Musa ninnu ka fa yan ne b'a maire na ani tribunal ka di dɛ waati bɛɛ ale bɛ wele ni wari fana ka ca dɛ maire ni fana miliyari 2 maire miliyari 2 tiɲɛna cɛ mɔgɔ ka sabali sa o y'a sɔrɔ hali sira tɛ nin dugu la miliyɔn ko kɔni sira de bɛ Jalakɔrɔji yan ji tɛ yen sira tɛ yen sira tɛ yen sira yɛrɛ min bɛ yen o dɛsɛ bɛ ka dilan poussière de bɛ ɲini ka maaw bana o sira in kan maa n'i bɛ ka taa o sira kan n'a fɔra ko miliyari 2 poussière bɛ ɲini ka maaw bana sira yɛrɛ bɛɛ escalier Musa bɛ Jalakɔrɔji de Musa bɛ yen Musa bɛ yen sira fɛ Musa kɔni b'a sira kan o e bɛ Bangoni de fɛ poussière bɛ yen sira yɛrɛ dɛsɛ bɛ ka dilan a bɛ san 4 san 5 bɔ o bɛ sen na degun bɛ maaw kan ji tɛ yen miliyari 2 a bɛ château joli siri a kalannen don m'a dɔn a bɛ château joli siri miliyari 2 kɔni a kana kɛ cɛ ta ye k'u b'a d'ale ma k'ale ka siɲɛ ko non an ka maire dɔw bɛ yen o bɛ se ka Jalakɔrɔji du tiɲɛ yɛrɛ a bɛ se ka château kɛ miliyari 2 non mais an ka maire dɔw bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la c'est pas la peine c'est pas la peine wallahi c'est pas la peine cɛ mairie miliyari 2 a bɛ kɛ nin siga yɛrɛ kan ka k'e la kuma tɛ k'i wele miliyɔn 2,000 n ko miliyari 1 don o don 50,000 i b'a di mɔgɔ ma san 50 ni kɔ diɲɛ don o don ne k'a fɔ k'e ka na 50,000 minɛ diɲɛ don o don pendant 50 ans Allahu akbar miliyari 1 awɔ laji la foyi tɛ fara kan foyi tɛ fara kan foyi maa kelen o yɛrɛ o kuma man ka fɔ hali bon i bɛ mun kɛ nin i yɛrɛ tɛ se i b'i si yɛrɛ kɛ i tɛ se k'a dun ka ban i tɛ se k'a dun yɛrɛ k'a ban i b'i si k'a la i tɛ se k'a dun ka ban yɛrɛ i tɛ se miliyari 2 a ko kɛra baara ye bon a baara ta i b'a ye o dugu kelen na dugu kelen min na miliyari bɛɛ dun i b'a ye o dugu kelen na maa dɔw bɛ yen u bɛ si kɔngɔ la sira tɛ yen maa dɔw bɛ yen u bɛ si ɲaman sanfɛ sira tɛ yen kɔngɔ bɛ mɔgɔw la minɔgɔ bɛ mɔgɔw la bana bɛ mɔgɔw kan soso bɛ mɔgɔw kan dɔgɔtɔrɔso tɛ se ka lajɛ fura tɛ yen dɔgɔtɔrɔ ɲɛnamaw tɛ yen i bɛ dɔgɔtɔrɔso ɲɛnama yɛrɛ jɔ i ka kin na mais i y'a mugan k'a mugan tɛ dɔrɔn cɛ wali nafolo dunni ka di dɛ cɛ nin ye diɲɛ ta ye i bɛ taa mun fɔ ala ye sa i bɛ taa mun fɔ ala ye nin ye diɲɛ ta ye fɔlɔ ne ko a ma taa pole la a bɔra pole la dɔrɔn o ye dépôt d'a kan a bɛ MCA la bi c'est bien fait pour lui
Sheikh be ke la cogo di ka taa se foni ma han ndona mata dombala ka sana dombala ma usana han na sana egam goga sibo nyenabo de bitake ni jagana jalagile munun kelen do ala adago shiga bofu ka tafo atuti o femiye reçu munun be ka fo koni mautara warsara o reçu ga ngati ka di o mérite be o merfene tabi monsieur le maire Allahu akbar monsieur le maire de Jalagoroji mairie ga salembe o maire yere fene ga salembe Allahu akbar Jalagoroji no we bama ay ko ni ka juguni bamba yayo o ji yere di ay ma o ji de o bamba be ji la me ba be ji de lawo akelen de koy anaka régisseur o ku fla be place ne ku na fore ay akelen ne o régisseur akelen c'est ça Moussa Traoré o ya ka régisseur o fla umnera aleni gwa agent urbain do mi jaray ale fene placera tenando yu be placer où ça va be tena nunu ma mo singoro non ma singoro ay o mai présomption d'innocence be me tiens la ningela e be ka mun fone e meriga quittance be mairie yere tabe meriga permis fene be de hawo o fene ni ay jangane sawo be mairie la sebo sebe de be mairie la ka fo ko war de be sara ka ni war sara reçu be dima o mairie ko ni kelen no ka tagla o maire fene tabi o ale refana gele o ale refana tay o ale rekele adama mairie ay ale de mais c'est grave mairie be o duguta ale refana mairie c'est grave quoi wallahi c'est très grave boko malika jonna chaka kele sa c'est ga jo bon abe ma chama ne kono ka fo ko yelema ko mugoro do ga me erete kasuro yelema be damne ere de la folo bo yelema be damne duguma de kayle fo sanfe bo ni merna sugu be sigira tanya chukudi atitanya fo ka jewuli sigira tanya na warbe na chugo ka fo ko ga do projet de développement na ay ni siragla ay ni docteur so joya ay château joya ni mer ka pourcentage tala atege walma badu iba war bla ka bolo ka onzo aba mugwa bo abe jota jamana ay iba kana be abe arama din yere la ko bo mi yere nunun ta jai sigida yere kono sigida de do de farla nyonga o ko merbe ni barala anga dénoncer we prévu nyina kama dro kata dénoncer a wolele fla avec wolabi akanga ke abana mo buga sigida la de bo mo de mo kanga ki kwa sigida la ta ka ko merte dore chidengo e bolo me shiro mola ngo bolo gele ne ba boala abe jega wara faga ale bo o kunlo ta kabna maula serano ate bewu jamana dew ne yisigi olu de tayi olu le sako bila akadu le chugo na be kitini faga jama de tayi abana mai kile kam go war manzi milliard fla merkile abe yani mi khal abela khale chugo di milliard fla na gacha abe chateau joli seri chateau chara chugo anga sikida wala million fla do a chara chugo chara ko ni fla do sane million fla do chateau a war chara chugo ade 2 million ga bibi na romna chara to million fla a chara chugo bo milliard fla million joli ba kono milliard kele million bakele bo million bakele o be foraji bakele seri ni adi mo kele ma adi a marché ni mo kele ma abashi foraji bakele parce que réduction me gala foraji bakele ma be songa ko jiko kele abe mble ayo koni do dugu fambe kele ne o de kare foraji kele kare aji rete chayama dala ko ji yere sama so jiko kuma teble jiko kuma be ke mble akala ne no ba do ne woro fo nga kana ene ni kalango te sira kele na gui chema ko ale ma kalan ko ya to ka ba ko kala ni zonye ya anye mo kala mbali zonye ya anya be de ya abe o kala ni zon a caman ba yira jamana ngono kala mbali zon a caman ba yira ni ni kalango te sira ni mo yere de kechuko ila mo chuko de ni ne tabiya ko di sono sigida che licence ka bla docteur so kono docteur nyana mota iga bla ga docteur so kono sigida ka yiriwa
Ni y'a sɛgɛsɛgɛ a ka dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ tɛ se ka layɛ yɛrɛ. Bon fo ka nin san nin bɛ sɔn k'a b'i kanbɔ ko deuxième mandat a bɛ sɔn wa? Ouais, ko vraiment les mecs a dɔw bɛ sɔn. a exagéré. Il a exagéré? Vraiment triste. Hein? Tanu. A tɛ se ka lakale quoi. Bon ni bon ni y'a ye se kɛra nin de ta ma. Bon maire bɛ Bamakɔ yan kabako de don. Walahi. Bon vérificateur yɛrɛ de kan ka don mairie kɔnɔ ka audit kɛ. A waati sera koyi. A sera. Maire dɔw bɛ wari ni maire dɔw ka train de vie ye Bamakɔ bi i dabali de bɛ ban. A y'o kɔrɔ ko maire tɛ. A ni audit daminɛna mairie kɔnɔ. Sariya la mɔgɔ min sara tɛ tɛmɛ 3000 kan. Maire tɛ sara o. Sariya yɛrɛ la maire tɛ sara. Awɔ maire tɛ sara. Awɔ. N fɛn de don baara fɛn de don bénévolat de don. Donc i bɛ to i ka baara la i bɛ mairie gérer. Awɔ i bɛ to i ka baara la i bɛ mairie gérer. An ka caman bɛ yen baara t'u bolo koyi. Cheikh. U ti baara la koyi. A tɛ se ka lakale. Ala tɛ se ka lakale. N'u bɔra mairie in na chômage. Allahu akbar. Non vérificateur kan ka don mairie dɔw kɔnɔ. Wallahi. A kan ka don a bɛɛ yɛrɛ. Wallahi a kan ka kɛ. Banko yan? Non. Maire ni V8. Hein? O daji bɛ wo min? Hein? Yana kana tɛmɛ nin yɔrɔ ninnu kan koyi. C'est à dire n'a ma fɔ jamanaden n'a ma fɔ sigida n'a ma ɲɛfɔ sigida den k'a fɔ ko. A dɔw bɛ sɔrɔ affaire wɛrɛ la sa. Ayi sa Jaginɛ an ka ko fɔ a si la sa. An ka ko fɔ a si la sa. An ka ko fɔ a si la sa. Maire sara wallahi a cayalenba hakili t'a la ni n y'a bila ka to 3000 ni 200 ɲɔgɔn na mais maire sara tɛ 5000 bɔ Bamakɔ yan a t'a bɔ sara tɛ o ni ne bɛ ta ka d'i ma ko hɔn ni minɛ o y'i ta ye maire ta tɛ dugukolo koyi i ta tɛ. Le maire de Jalakɔrɔji est le philosophe berger et bien cultivé. Tiens, mais c'est triste quoi. Ni ko c'est triste quoi ni ma kuma yɛrɛ. Non o kɔni parce que ni ko c'est triste yɛrɛ ne bɛ to ka kuma fɔ yan n ko. c'est à dire fo i b'a dɔn a ko fɔlɔ ye min ye a bɛ jamanaden de la maa min bɛ kala ta a b'o de la fɔlɔ fo e yɛrɛ k'a dɔn e ka devoir ye min ye ne kan ka mun de kɛ n ka sigida la bon mun de kan ka kɛ ne fana ye f'i k'o fana dɔn. A fɔlen don k'i kan ka nafolo minnu sara san kɔnɔ walima kalo kɔnɔ i ka impôt ni taxes o sara cogo la o sarakun fana de ye k'a di maire ma a ka sigida développer n'a ye a bɛ d'a ma o de kama n ka yɔrɔ nɔgɔlen don i ka yɔrɔ furan n'i ye ɲama fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa min maire de kan k'o ko jalatigɛ awɔ i dan y'i ka yɔrɔ furan ye dɛ mais a ɲama cɛlen filɛ nin ye a bɛ taa min maire de b'o ko jalatigɛ. Maire fana b'a fɔ ko jamana de kan ala segi nin bɛɛ n tɛ n ka kɛ dɔn ye nin bɛɛ y'o ye. Tiɲɛna dɔ ye bataki ci ko ne ka kalan ko kuma k'a kalannen don. Ayi ne kalanko tɛ sa ne ka kalanko kɛ jamana e bɛ olu kalanko don wa. Ayi ne ko dɔ in ko u y'a siɲɛ bɛ ka d'ale ma ko komi u y'a dɔn k'ale ma. Banginda mairie Banginda mairie. Bakari ɲɛ n ko ɲamana o de. Ayi hali Banginda mairie m'o fɔ. K'u y'a dɔn k'ale ma kalan. Hali Saliya m'o de fɔ k'ale ma kalan ni sɛm nana d'ale ma ko ale b'o si ni sɛm nana d'ale ma k'ale b'o si. An m'o ɲininkali kɛ mais k'a kalannen don. I ma kalan mun i ni mɔgɔ kalannenw cɛ. N tɛ kalanko ye koyi c'est une question d'éducation mara cogoya dɔrɔn de don. Non o de don. N tɛ kalanko ye o. Fɛn bɛ taa kalifa e la ten jama ta i b'i da fɔ o la o dira e kelen de ta don i m'i tɛ o c'est pas pour toi. Bon nin miliyari 2 la ye nin kun bɛ fɛn joli kɛ a lajɛ nin bɛ se ka baara joli kɛ. A bɛ dɔgɔtɔrɔso miliyari 2. A bɛ dɔgɔtɔrɔso caman. A bɛ Jalakɔrɔji jiko gɛlɛya ban. A bɛ jiko gɛlɛya ban a bɛ na ni courant ye. A bɛ na ni courant ye. Courant ɲuman yɛrɛ. Ale ka ji kɛ sira kan diɲɛ don o don poussière min bɛ ka wuli Jalakɔrɔji sira kan o bɛɛ bɛ jɔ. Awɔ. Non a tun b'a bitimɛ ka ɲɛ. I b'a bitimɛ ka ɲɛ. Maire ka baara kana kɛ goudron da ye sa nka a b'a se k'a la dɛ. A b'a se kɛ. Goudron entretenu a bɛ se k'o kɛ dɛ. A bɛ se k'o kɛ. Ko ni miiri a la de c'est à dire non. I bɛ goudron dilan ka da maire ma n ka cɛ n bɛ mun f'i ye fo cɛncɛn bɛ da la a bɛ k'i b'a fɔ ko ala y'a da goudron tɛ ye entretien kɛ.
kabako do bon jamana ni bere kan ka kɛlɛ entretien ni zéro ko in bere kan ka kɛlɛ bon jamana kɔnɔ den de kan ka i ka hakɛ sigida denw yɛrɛ de bɛ wuli ka nin dɔw dénoncer k'a ɲini k'a dɔn ka tila k'a dénoncer kosɛbɛ awɔ non i b'a kalan ko maire datugu bɛ yen dɛ a bɛ yen jamana han maire ka taa plainte kɛ maire kan kabako do ko c'est le professeur d'université en philosophie Johnny maire ko fɔ Jalakɔrɔ Jimɛri yan a b'o de fɔ professeur de quoi philosophie ban kuma bannen don yan mais e bɛ mun yɛrɛ fɔ kɔ kuma ma ban Pythagore yɛrɛ de Pythagore n ye fɛn bɛɛ kalan ye philosophie la fo wari ŋanamini ta non a tiɲɛ yɛrɛ la o tɛ o bɛ philo la wari ɲagamini philosophe ka baara o t'o ye. Non, la philosophie, c'est des hommes intègres. Presque tous les philosophes sont sages. Très sages. Sagesse pour lui. C'est des hommes intègres. Tiens, là. Ni ne ta fɔra bi. U ka kuma bɛ se ka farinya. Ni ne ta fɔra bi. Maire bɛ Bamakɔ yan. Alahu akbar. Non, Ala k'an kisi quoi. Wallahi. Maire bɛ yan koyi. L'amour de la sagesse. A ta kɛra baara ye. Na Mola ni mergo kuma me fo ne ben da de quoi parce que sinon il be teme quoi ay ite teme ay kan e bolo bi e ka tana me jangine bere kanga sigida denga nga ka hake don akanga ka keta don kosobe bon mer fene fi ka do e chide ni ibla ku ne kamgo kamago nyana bo seben ko sirafe abere sebengo bara ora rebe mer la sebengo re ko ma se bolo ta don olu bɛɛ b'a dɔn dugukolo ko sɛbɛn a bɛɛ b'a dɔn yɛrɛ buguna tigɛ sɛbɛn mer ka baara ye ninnu ɲɛnabɔli de o ɲɛnabɔ dɔrɔn mer bɛɛ b'a ka baara dɔn sigida la i bɛ se ka fɔ dɔw t'u ka hakɛ dɔn mais mer a foyi tɛ mun t'a ka baara kɛ t'a dɔn mɔgɔ min yɛrɛ tɛ ka se hali u ka baara yɔrɔ u yɛrɛ bɛ baara kɛ yɔrɔ min na o tɛ ka se k'o yɛrɛ labɛn ji bɛ don fɛn minnu sigilen kan i bɛ mun fɔ o la sa jayina o ka kan mais i b'i nakun dɔn wa ayi o ka kan a t'a nakun dɔn même mana yɛrɛ kama o bɛna mɔgɔ kama min na a mɛriw lajɛ kɛ a caman bɛ a fanba an k'a fɔ ten a fanba parce que n'i ye mɛri sigi a fanba tiɲɛ ils ont des problèmes an ka ɲɔgɔn nɛgɛ musalaka ka bɔ a la problème yɛrɛ de b'u da la papier ko ta sira fɛ jɔn ka problème don dugukolo ko ta sira fɛ o yɛrɛ ka ɲininen tɛ fɛn bɛɛ parce que i ye mun fɔ lamɔ tɔgɔya y'a ye an kana ɲɔgɔn nɛgɛ parce que mɔgɔw filɛ nin kuma caman bɛ hadamaden u bɛ ladira ɲini mɔgɔw la o t'a ɲini u yɛrɛ la quoi yanni ka ladira ɲini mɔgɔ la a ɲini yɛrɛ la e yɛrɛ fɔlɔ kɛ ladiri mais e tɛ ladira ɲini mɔgɔ la cogo di kabako don e n'a fɔra ko e ka bɔ mɔgɔw ka TDR n'u ka fɛnw sara mɔgɔ ye mun fɔ mɔgɔ yɛrɛ ɲɛ b'a la e b'u ka wariw sigida tɛ ka lakana a tɛ ka lawara a tɛ ka yiriwa san o san jiwo bɛ taa ni yɔrɔ ye a bɛ taa yɔrɔ dɔ yira k'a b'o bɔ sira la mɔgɔ ye o san kelen ji bɛ taa ni mɔgɔ wɛrɛ ye mais minnu ka baara suivi t'a la foyi t'a la ne y'o de f'i ye hali bɛ goudron dilan ka di maire ma goudron entretien a tɛ se k'o kɛ hali k'o kuma jɔ bɔgɔ bɛ d'a kan fo ka goudron yɛrɛ mugan k'a ban hali k'o kuma jɔ walahi a to yen mais o bɛ mun de kɛ a to yen ne dɔrɔn mun bɛ kɛ o i hakili b'a la ji ye tiɲɛliba kɛ san min na salon na sini tɛ i taara tile kelen ka yala salon na sini tɛ salon na sini ka taa ni mɔgɔw ka mobili ye i b'a kalama hali furew dayɔrɔ hali kaburu kɔnɔ ji donna yen ka fure dɔ wuguba k'u bila kɛnɛma salon na sini ɲamakɔrɔ mais n ta quartier fɔ n'i ko k'i bɛna fɔ sisan a bɛ kɛ o dɔ kɔnɔ k'i ka m'ale ma a bɛ k'o dɔ kɔnɔ k'i kelen don k'ale ciblé i bɛna kuma ta ale kan o maire u y'an kɛ mobili kɔnɔ k'an ka taa ko dɔw de ka so jɔli sababu la ko o de sababu la ko ji ye nin tiɲɛli kɛ a jɔrɔ olu quoi ka taa kuruwa ayi a kana jɔ ko sa maire yɛrɛ ka jɔ sa maire yɛrɛ bilala polisiw b'an kɔ an bɛ ka taa kuruwa bɛ ka kɛ mɔgɔw ka sow kan nin bɛ ci ka so recensé a ka taa ni so 1000 nin bɛ ci dɔw yɛrɛ ka so yɛrɛ jɔlen don kɔ yɛrɛ kɔnɔ kɔ dingɛ yɛrɛ kɔnɔ u ye kuruwa k'a bɛɛ kan Allahu akbar ko monsieur le maire n'i bɛna a ci don jumɛn a ko bientôt i b'a dɔn a san 3 ɲinɛ hali ni ji nana ɲina ala man kisi la don a bɛ tiɲɛni kɛ a bɛ tiɲɛli yɛrɛ kɛ min ka jugu n'o ye sabula a y'a sɔrɔ a dɔw ma kogo jɔ mais bi bi in na o kogo jɔ u y'a yɔrɔ kɛ étage ye kɔ dingɛ kɔnɔ kɔ dingɛ kɔnɔ ka kɔ geren ji dun t'a tɛmɛ sira bila tagaɲɛ bɛ min i hakili b'a la kamalenin kɛra
sapeur pompier mina fo ibe kay voilà o ji kelen ne o dongelen ji yere de do o ji ko ne o ji kelen yere de do o jeune muntaka do sapeur pompier la fay mo sauver kay mo do sauver o dongelen yere nin ko inkira o dongelen yere de o dongelen yere de ay ni yala nge kle ka yala nani alsa so wu no la Allahu akbar so nye fa ya do Allah kan kisi do wallahi ouais c'était en 2018 soñman kelen de kuma a yoro la quoi bon ta fo soñman yɛrɛ mais ale de kusilen no ji ma quoi ja sufɛ sa nale mɔgɔ minnu tora la y'olu kɛ ɲɔgɔn kan mɔgɔ tora la y'o bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan ka to u la da o so kɔnɔ mai 2018 o ma to o lada o so kɔnɔ ko a ye na ka taa ko n bɛ yɔrɔ yira aw la a m'a fɔ an ye a bɛna taa fɛn min yira an na dɛ ko a ye na ka taa ko n bɛ yɔrɔ yira aw la cɛkɔrɔba dɔ bilala an ɲɛ ka taa a sera ka taa dɔrɔn ka bilefini ka sera ka a sama ka bɔ yen ten Allahu akbar non ɲɛ tɛ se ka d'a kan quoi maa kɔnɔntɔn yɔrɔnin kelen denyɛrɛnin b'a la muso lasiritɔ b'a la bon ji de ka tiɲɛlen nin bɛɛ ye bon o maire kelen ka tila ka bɔ tuguni k'a fɔ ko bon ko a ye a ka experts bila ko bon ko dɔ wɛrɛ tɛ dɛ c'est à dire ko so minnu jɔra jida la ji tɛmɛsira la o ko o so de ye ji dévier ji t'a tɛmɛsira bila ji kariyara ka na don so kɔnɔ bon o so ninnu a ye kura k'olu kan ko bon ko nin so kɔni bɛɛ bɛ ci bon o so de kɛra étage ye bi nin maire dɔ de ka baara ye dɛ maire balolen don ne a balolen don ni e ni ne bɛɛ ye a maire la d'accord kura ka taa kura kɛ mɔgɔw ka so kan ko ji tɛmɛsira ko ji t'a tɛmɛsira bila ko o de sababu ye nin bon a lajɛ bi ala man kisila don ni a san ko k'a bɛ na Allahu akbar don alima san o san kɔni samiya fɛ don dɔ bɛ kɛ sanba bɛ na ka cɛ juguya an balaka dɔ b'a la ka kuma kuncɛ n'o ye san de ji de donn'a kan ji donn'a kan denyɛrɛnin fila b'a bolo kelen b'a kɔ la kelen bɛ a bolo la a yɛrɛ kelen no ka bolo kelen k'o kɛ ka fɛn minɛ sanfɛ toli minɛ sanfɛ ji bɛ ka na a ye dɔ in bila min b'a bolo la a y'o bila bolo sɛgɛnna ji bɛ ka don a ye fɛn yɛrɛ bila a ye toli yɛrɛ bila ale ni min bɛ kɔ la a n'o bɛɛ tora la n'o kɛra ayisa jagine n ko ɲɛ de y'a ye ale ye tɔlili minɛ ale ye tɔlili minɛ a don ko ne taara e kunbɛn sa an kun ka taa ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ dɔ la an tilala ka munumunu na ne hakili bon nin kɛra halisa nin maire kelen bɛ yen a maire kelen bɛ yen a ma yɔrɔ ci a ma foyi kɛ bon samiya setɔ filɛ o bɛ k'i présenté tuguni k'a bɛna mandat wɛrɛ kɛ o yɔrɔ kelen na tuguni an ka jamana in c'est non mais c'est pas la peine quoi a taara kuruwa kɛ ka blokuba kɛ ka médiaw wele ka ORTM ka an bɛɛ wele an nana ko non ko nin so ninnu kɔni u bɛ ci n'a bɛ ci don jumɛn ko bientôt halisa san 3 bientôt ma se bientôt c'est quand mɔgɔ b'o dɔn wa a tigiw taara wari de sara walasa so kɔnɔ ciya ala de b'a dɔn bon jamana jumɛn bɛ yen k'a bɛ jɔ tan nin ye président ka baara ye a kɔni président ka foyi tɛ nin na nin ye procureur ka baara ye procureur cɛ bɛ se ka don a la yɔrɔ min na ni a ma yɔrɔ ninnu ci k'a minɛ ninnu kan ka minɛ de o san 3 tɛ dɛ san 5 2018 a ma ko de la 2018 fo bi a jate san 4 san 5 bon ni ala man kisi la ni o ji ɲɔgɔnna nana tuguni k'a taara ni mobili min ye a don a ji taara ni mobili min y'a don a bɛ mobili 7 bɔ an ye min jate ka ji ka mobili ta ka taa n'a ye mobili kuturu jɔlen ji k'a ta ka taa n'a ye c'est pas la peine ça fait 4 ans bon foyi ma bɔ a la a sow de jɔra ka taga fɛ k'a bɛɛ recensé u y'a bɛɛ recensé ko non nin bɛɛ de bɛ ci nin bɛɛ de bɛ kɔ kɔnɔ a bɛɛ bɛ ji tɛmɛsira la mais foyi de ma bɔ a la an ka jamana bɛ jɔ tan a jɔ man di y'an ka taa an bɛ segin ka na Jacques Sidibe n'an seginna ka na an bɛ taa Pongé vérificateur a ye tɛmɛli dɔ kɛ yen o tɛmɛli a yirala k'a fɔ ko wari min ni a tununa ye wari min n'a a tununa Pongé ala dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ an ka jamana Allahu akbar
wa tungo do ibe war tunungo re abe tunune ha million kɛmɛ wolonwula ani million bi wɔɔrɔ ma maaw sara t'u bɔ dɛ o tɛ sa Sheikh Sheikh lamɔcogo juguya don Allahu akbar million kɛmɛ wolonwula sara tɛ bɔ o tara minnu tɛ sara dun jagina maa dun tɛ lamɔ ko fila dɛ mais ni i bɛ lamɔ walahi ni mari kiri y'a jɔ i jɔ la i bɛ lamɔ kiri b'i lamɔ kiri b'i lamɔ Sheikh i bɛ lamɔ Sheikh kaso yɛrɛ dayɛlɛ kuyo o tɛ se ka continuer sa kaso yɛrɛ dayɛlɛ kaso c'est le lieu de redressement Sheikh rééducation kɛyɔrɔ de ye kaso an kana sonyali kolokolo o ye tiɲɛ mais miliyari fila e kelen m'o dun cogo di est ce que i martaba ka ɲi yan i kunkolo bɛ yan foyi t'a la i kelen m'o dun cogo di n'i kunkolo bɛ yen i bɛ sigi ka walifɛn mugan tiɲɛ yɛrɛ la o la kuma dɔ bɛ kuma la ka i k'i nin da dɔ la parce que e bɛ se ka nin faamu cogo di les gens partent pour que i ka olu furakɛ furakɛli sira fɛ wari minnu bɛ sara o wari de bɛ sara pour que dɔgɔtɔrɔso minɛnkuraw bɛ sɔrɔ ka dɔgɔtɔrɔso lakana ka sɛnɛya la sabati mais a dɔgɔtɔrɔso de i yɛrɛ bɛ don dɔrɔn kasa de b'i kunbɛn i b'a mɛn fɛnɛ ko miliyɔn ni miliyɔn bɛ don miliyɔn 600 miliyɔn 800 o tora mun de kɛra an bɛ taa min lamɔcogo juguya de don kiri de b'i lamɔ n'i ma lamɔ i ka so n'i bɔra kɛnɛ ma i b'i lamɔ n'i donna kaso la funteni bilenden na ni kilimu t'i ka k'i fiyɛ i ka biro kɔnɔ n'o y'i sɔrɔ ye i bɛ lamɔ o mun ko sugu ye a bɛ ka cautionner de a jalen de don o la de bɛ to k'a fɔ ko wari sugu dɔ bɛ n'i y'a dun jamana in kɔnɔ i kan ka jɔ k'i faga de non tan don tan de don o bɛ min f'i ye a ma bɔ sariya la dɛ o de don a bɛ sariya la mais Corée du Sud ni Japon filɛ nin ye minnu yɛrɛ ye wari dun n'u ma lɔgɔ jugu u bɛ t'u yɛrɛ faga a tɛ appliqué de n'o tɛ a bɛ sariya la o a ma bɔ a la yɛrɛ fɔlɔ ayi a ma bɔ a la o mais hɔrɔnya bɛ min ka mɔgɔw jɔ k'i lajɔ ka mugu ci la a bɛ Mali sariya la a ma bɔ a la fɔlɔ e ne bɛ yan nɔ don dɔ la fɛn caman bɛ yan i b'i pan kunna mais a se b'i ye ka kɛ mais i b'a sigi ka hɔrɔnya n'i danbe kama an ko hadamaden danbe kɔrɔ de ko dan b'i la mais ni dan t'e la n'i bilala walifɛn kunna i b'a dun donc kiri bɛ dan k'i la i bɛ taa dankari i bɛ kari i la wo kɔnɔ yen ni i funteni y'i taden tiɲɛ n'i bɔra i tɛ maga la bilen ni manamana ko i b'a kalama quoi o la ne y'a fɔ n ko Mali mɛtiri ka sondage mun bɔra k'a fɔ ko Mali transition ni fɛn kan ka lakilen teliya la o ye Mali kiri ye ka kɛrɛnkɛrɛnnenya corruption a ciel ouvert bɛ Mali a gangrénelen don sur tous les plans niveau bɛɛ la donc o de ye fɛn min ni jamanaden ta a cautionner fanga o fanga n'i nana i mana ja mɔgɔ ye cogo cogo n'i ma kiri lakilen i bɛ taa i b'a ko tɔw taara cogo min na parce que wajibi don dɛ voilà corruption de dɔrɔn mɔgɔninfinw hakɛ jamana yɛrɛ ye kiri de ye i y'a faamuya jamana ye kiri de kuma bɛɛ mɔgɔw b'a fɔ ma yafa mun na tɔɲɔli de kɛra a tɛ tɔto maa la dɛ donc tɔɲɔli de tɔɲɔli in ye tɔɲɔli de e bɛ nin filɛ ni masina musaka min fɔ nin miliyɔn 100 miliyɔn 800 a bɛ li joli sɔrɔ k'a bila dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ a bɛ se ka bâtiment joli jɔ n'a fɔra ko mais i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la f'i ko dayɔrɔ tɛ yen n'a fɔra ko ka matériel de san o wari de taara don o taara bi dɔw de da kɔnɔ a ko matériel sa ko dayɔrɔ tɛ yen ni dayɔrɔ tɛ yen hali matériel sa dayɔrɔ tɛ yen agent minnu fana bɛ yen ni wari bɛ taa bila INPS la ka kɛ sini ɲɛsigi ye o ma o wari fana dɔw i da o kan k'o mansi INPS Ponge wari minnu kan ka taa INPS la dɛ allocation agent minnu bɛ baara la yen min bɛ tigɛ a b'u sara la ko ka t'o di INPS ma a ka kɛ sini ɲɛsigi ye dɔw mansi i bɛ ninnu don kaso la di a ma se INPS la a bɛ se cogo di Sheikh dɔw mansi quelqu'un a bouffé ça n bɛ don dibi la de o awɔ Allahu akbar ko ka li san ko ka bila dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ a taara n'a ye ka sɔrɔmu san ka furaw san a bɛɛ miliyɔn 700 ani dɔɔni ka duntigɛ 2 la ko o li bɛ min u bɛ taa facture kirikara dɔ yɛlɛ i b'a sɔrɔ li tɛ yen kabako de don quoi mais ani tɔni ka di aw ma ko an taara an nana o ma se dantigɛli jana bilen fɛn bɛ yurugu dossier an bɛ to a kan i b'a ye k'a fɔ Ponge ale sa tɛmɛnen kɔ min ni o bɛ CICB la ko bɛ t'i jɔ sefa wari a miliyɔn 82 ani ɲari awɔ CICB la awɔ CICB cakɛlaw wa CICB yɛrɛ la kɛ ale de kan ka a ka cakɛlaw ka INPS wari musaka bila ka taa INPS la o musaka ko o dɛsɛ bɛ ka taa an bɛ don min na i ko bi ne yana ko virement bancaire nin ko bɛɛ jala bɛ tigɛ Sey kana bɔ ko dɔw kalama o ka fisa i ka bɔ a kalama ye koyi kunnafoni di sɛbɛn aujourd'hui ale ye kuma ta sen fɛ a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye INPS a directeur kura ye n'o ye Ousmane Coulibaly ko Ousmane Coulibaly déclare la guerre aux mauvais payeurs des cotisations
ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko yɔrɔ caman kɔni bɛ yen minnu t'u ka wari a sara cogo la ka sɔrɔ wari n'i y'a sara a bɛ kɛ sini ɲɛsigi de ye fɛn min ye baarakɛlaw olu ma an bɛ don min na i ko bi k'a bɛ waati jan k'a daminɛ san 2013 ka na bila fo san 2019 ko cakɛda dɔw bɛ yen olu ma dɔrɔmɛ 1 di a baara ta n'u ka maaw taara retraite la wari a bɛ ka taa est-ce que i y'a faamu n'u taara retraite la olu bɛ t'u tigɛ jan INPS la u bɛ t'u tigɛ jan wa wari a bɛ di o dun ka service tɛ ka wari bila service tɛ ka wari di o kama fɛn min ye kiiri u taara o bunakun kan CICB an ka ale ta a tɔgɔ ma sabula kunnafonidila Elhaji Abe Aidara ale ka nɔbila ye nin ye a y'a jira aujourd'hui kɔnɔ k'a fɔ ko fɛn min ye Kiri ko o ye CICB ka compte ni ka o saisi awɔ cogoya min na INPS ka wari o bɛ se ka ta a la a sera fo nin na jɛnɛ sera fo yan bon nin ta in na parce que kibaruya y'a jira k'a fɔ ko CICB komi directeur kura de b'a kun a bɛna fɔ ale bɛ na waati min na a y'a sɔrɔ ni juru bɛ yen mais komi continuité de don CICB yɛrɛ ko ka ca dɛ voilà continuité de don mais a tɛ jɔ mais n ko CNT bɛ yen awɔ CNT bɛ yen a fɔra de olu tɛ fɛn sara a ye olu kan ka dɔ sara o yɛrɛ parce que n t'olu ka baara wɛrɛ parce que olu dagayɔrɔ kan ka kɛ assemblée kɔnɔna de bagaraji donc a yɛrɛla k'a fɔ ko o bɛ luwanse de la ou bien a bɛ cogo di de komi an kɔni bon tiɲɛ na n t'a dɔn u bɛ mun na n kana na fɔ olu kan ka kɛ vacances de la yan olu ka bureau yɛrɛ de bɛ yen a cɛ u ka fɛn bɛɛ de bɛ yen olu ka bureau bɛ yen u ka session bɛ kɛ yɔrɔ yɛrɛ de talen don ka d'u ma u kɛlen don ka flèche yɛrɛ kɛ ko CNT CNT mais o bɛɛ la u ta tɛ o a ko n ta tɛ o mais o ye vacances de la yan donc olu bɛ yen nɔ sinon n y'a mɛn k'a fɔ ko directeur INPS directeur ni CICB directeur k'u kun bɛnna modalité de paiement dɔ la mais ko tiɲɛ la k'u m'a faamu u kɛlen filɛ ka voilà ni waleya min ta k'olu sɛgɛrɛ nin parce que u bɛnna modalité de paiement min na kɔrɔlenw na yɔrɔ juru kɔrɔ ni kura de n t'a dɔn n'olu bɛ ka fara parce que kɔrɔlen n'a ma ɲɛ k'i kɛra directeur i nana sɔrɔ juru kɔrɔ min b'i ka baara la i kɔni b'a sara o ye diyagoya de surtout baarakɛlaw ka allocation de don donc tu es obligé de payer donc u bɛnna la u b'a sara cogoya min na n ye mun mɛn dɛ donc n'aw ma ɲɛ k'aw bɛnna la k'aw b'a sara donc ne bolo directeur fɛnɛ kun kan ka to o sira kan n t'a dɔn ni mun fɛnɛ b'a kɔ la parce que a bɛ se ka kɛ fɛn fɛnɛ fɔra directeur ye a ɲini ka di joona ni directeur fɛnɛ bɛ se ka wuli ka jɔ mun kɛ pour que wari bɛ se ka sɔrɔ donc mais an b'a jigiya kɔni a kɔni fɛnɛ ka sara mais ni fɛn in na i n'a fɔ ni u sara mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ sara wari bɛ tigɛ kalo o kalo de maaw sara la i b'a sɔrɔ baarakɛla minnu bɛ sara ta i b'a sɔrɔ a wari bɛ tigɛ olu kɔni mais a bɛ taga min o la kɔnɔli man ka k'o la o mɔgɔ tɛ mɔgɔ kɔnɔ o la o se k'a dun la de mun y'a dun o de b'a labɔ a banna i b'a sɔrɔ u ye bɛnkan de k'u ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn walasa ko dɔ bɛ se ka mamu jangɛnɛ tɛ ka ye yɔrɔ min na dɛ o yɔrɔ yɛrɛ de sinon wari tigɛra baarakɛlaw kun ka ban kalo kalo de a bɛ tigɛ o ne m'a fɔ n ko Sɛki minnu b'a tigɛ le fait que a bɛ tigɛ baarakɛlaw kɔni wala a bɛ tigɛ bon o de man bon no a tigɛra a kan ka taa dɔrɔn a kan ka taa voilà o sɛgɛsɛgɛli de o de fɛnɛ kan ka kɛ ayi o kan ka kɛ dɛ yanni o man ka jɛnya yɛrɛ ayi a jɛnyara Ayisa mais man ka jɛnya yɛrɛ Ayisa ni wari tigi ni a tigɛra ka bɔ baarakɛla kun a kan ka taa yɔrɔ min na o dɔnnen don a ma se min y'a tigɛ o ye mun k'a la o de dɔnnen don nin tɛ enquête diya ye koyi ɲininkali de bɛ k'o la ayi yanni kana ɲininkali yɛrɛ kɛ o ma se ɲininkali yɛrɛ la nin kan ka taa a bɔra a kan ka taa yen fɛ a ma se kun y'a to a ma se a b'o ɲininka a b'o ɲɛɲini de aw kun de bɛ ɲɛɲini ayi o tɛ ɲɛɲini walahi ɲɛɲini t'o la jangɛ a taa yɔrɔ dɔnnen don sa a kɔni a taa yɔrɔ o ɲɛɲini caman ka k'a la ɲɛɲini yɛrɛ man ka k'a la n'i y'i kunkolo jan dɔrɔn i b'a dɔn a bɔra mɔgɔ min ka côté fɛ a tigɛra ne kun ne bɛ baara kɛ a tigɛra ne kun a kan ka taa INPS la INPS mɔgɔw k'a ma se jɔn n'a tigɛ ne kun a bɔra min a bɔra ale y'a tigɛ mun na a tigɛra yɔrɔ min a taara min o de bɛ ɲininka a taara yɔrɔ jumɛn sɛgɛsɛgɛli bɛ d'o kan jɔn ye wo bɔ tasa la a ma se sɛgɛsɛgɛli la a kana ni mɔgɔ ka wari ye dɔrɔn a bɛ ɲininka de wari fɔra k'i taara n'a ye i ma taa n'a ye mun na a tɛ ɲininka yɛrɛ a bɛ na ni wari de ni ɲɛmaa kura mun bɛ yen n'o y'a jira k'a fɔ ko modalité de paiement dɔ kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ y'a yuruguyurugu kanama de ne yɛrɛ kɔni bolo ninnu ye jate jɛlenw sabula voilà jate jɛlenw don a ye wari tigɛ mɔgɔw kun k'a bɛ taa nin yɔrɔ la mɔgɔw y'a jira k'a ma se sen bɛ wari kun
modalité paiement ko bola a bila yɔrɔ min a jagine kama me warla kama mala kama tala semala ay sendala o kona ni mo ko wari ay mais ibaro problème mi ya ni yɔrɔ nu filɛ nin ye i b'a sɔrɔ chèque wagati dɔ la recette dɔw bɛ na est ce que a bɛ se k'a to baarakɛlaw ka fɛ ay jagine sabali sa ni ye politique kumaw de ye wallahi jagine i bɛ ka yɔrɔ min fɔ a la nin y'a politique ma yɔrɔ yɛrɛ kuma i t'a faamu an y'a faamu n'i ye nin donné kungo la dɔrɔn par contre recette ici wallahi namara kɛra mais mɔgɔ sara y'i sara de mais sara kɔni dafalen de bɛ na a bɛɛ sara dafalen de bɛ na o dɔ tɛ kɛ ka dɔ to dɔ tɛ kɛ ka dɔ to e ma deli ka wele ni problème la e ma deli ka wele ni problème la ni weleli kɛra la dɔrɔn ja wallahi yurugu asa ne la e ma deli ka wele a la check na mena masakili la jigin masi deli ka wele a problème la tɛna baara yɔrɔ tɔgɔ fɔ mais i b'a kalama wari kun bɛ sɔrɔ baarakɛlaw yɛrɛ sara mana bɔ a la fo baarakɛlaw sara bɛ bila retard la jamana de ka cakɛda don c'est i n'a fɔ c'est mieux étatique i y'a faamuya i y'a faamu jamana sen kelen b'a la sen kelen t'a la mais baara yɔrɔ kan ka baara kɛ k'a yɛrɛ labalo ka tila k'a baarakɛlaw sara mais état bɛ dɛmɛ dɔ k'a ye maintenant i b'a sɔrɔ baara yɔrɔ ka u bɛ revenu mun sɔrɔ n'i ye baarakɛlaw sara b'a la ka tila k'i bɛ allocation sara a tɛ sɔrɔ jagine e bɛ ka ɲinɛ min kɔ mɔgɔ dɔ fɔ jagine o bɛɛ bɛ faamu jagine bɛ ka ɲinɛ i bɛ ka ɲinɛ yɔrɔ min kɔ sara de nin yɔrɔ bɛ sara de dilan quoi sara de don n bɛ fɛ ka mun fɔ chèque ni sara kɔni kɛra dɔrɔn nin b'a la quoi n bɛ fɛ ka mun fɔ ma se k'a faamu dɛ sisan e kan ka sara yɛrɛ kɛ fɔlɔ sara yɛrɛ n'i ye sara yɛrɛ kɛ fɔlɔ n'i ye saraw yɛrɛ kɛ k'a ban wari yɛrɛ tɛ dɔw bolo ka taa bila INPS la ayi a bɛ yen ayisa e bɛ ka min fɔ min bɛ taa bila INPS o bɛ sara de fɛ o tɛ sara de fɛ yan bon i b'a sɔrɔ han i sera ka sara u bɛ sara d'i ma mais e yɛrɛ bolo ko mun tigɛra i b'a sɔrɔ o t'u bolo voilà bon o t'u bolo dɛ o t'u bolo mais o t'o de fɔ jagine o ɲini wajibi de o de kan ka ɲini ka di wajibi i y'a faamuya mais wajibi de n'i y'a mɔgɔ sɔrɔ u bɛ se k'a justifier mais n m'a fɔ ko ninnu ta u yɛrɛ ayi wala ne sinon masi wolola problème dɔ la a yɛrɛ b'a dɔn o de kunu i b'a kalan chèque kalo kalo e sara ye 5000 ye mais i b'a sɔrɔ an mɔgɔ minnu bɛ yan nɔ baara yɛrɛ an ka 5000 d'an ma mais i b'a sɔrɔ an ka 5000 n'a fɔra ko mun kan ka tigɛ ko ka t'o bila INPS la baara yɔrɔ ma se k'o sɔrɔ a b'a sɔrɔ o bon o de bɛ ɲini a b'a ɲini ayi a t'a ɲini wala a t'a ɲini a tɔ laban maaw yɛrɛ le salaire est sacré koyi mɔgɔ sara i ka fɛn bɛɛ parce que mun bɛ taa INPS la mɔgɔ sara la mun bɛ taa INPS la o fana bɛ sara de fɛ o bɛ sara fɛ chèque sisan a tɛ ka ne faamu sisan sa chèque pour que ma se ka ne faamu an ka fɔ terrain tɛ dɛ e sara ye 20,000 ye 5000 de kan ka tigɛ ta INPS la mais i b'a sɔrɔ ni baara yɔrɔ ko k'a ka 20,000 min bɛ d'e ma 5000 bɛ tigɛ ka taa INPS la i b'a sɔrɔ o t'a bolo parce que a ka baara kelen ma se ka e sara yan a ma se k'o bɛɛ la donc a bɛ préférer k'e sara 15,000 mais 5000 min kan ka taa INPS la o tɛ baara yɔrɔ bolo k'o lata mais n'a ma f'e ɲɛna dun n m'a fɔ ko nin t'aw ye dɛ n m'a fɔ ko nin t'aw ye mais ma delila ka wele dɔ la o arriéré kun y'o de non pas d'argent ka se k'a kɛ donc o la a bɛɛ an kana dɔw bɛ yen olu ta tɛ kɔnɔna juguya olu ta tɛ su mais dɔw ta n m'a fɔ dɔw ta dɛ dɔw ta an k'o fana fɔ ka d'a kan kana dun cogo ɲini a la ayiwa wallahi kana dun cogo ɲini a la u ka mɔgɔw ka wari d'u ma a b'a d'u ma dɛ mais a bɛɛ tɛ se a bɛɛ ka di wallahi a bɛɛ ayi ni ye wari kuma cayalen dɔrɔn namara b'a la wallahi kana sɔli ko la yɛrɛ ko fɛn min ye a bɛ f'u ma cogo di Boko Haram ko Boko Haram donna an ka jamana kɔnɔ dɛ ala m'an kisi la a kɔni donna ka ban a donna ni sara ko kuma la dɔ fana ye bataki di ko Gabriel Sele mɔgɔ ko halisa ko ka wari donc a ma nɔgɔn quoi sara a ma nɔgɔn karisa nin ye karisa kalo sara ye wallahi kan'i kulon k'a la a man ka kɛ kan'i kulon k'a la quoi i b'a kalama allocation ko in filɛ nin a bɛ fan bɛɛ baara i b'a sɔrɔ cɛ INPS directeur a y'a ka pèlerin de guerre de ta ɲɛ sisan nɔ a wulilen a ko ten dɛ ko juru bɛ maa b'a la bɛɛ b'a sara chèque a bɛ fan bɛɛ i b'a kalama nin b'a to ni ko caman bɛ ɲɛdɔn n bɛ ka mun fɔ Masi Masi sɔnna ne ka kuma Masi ma sɔn ma dɛ u b'a fɔ k'a bɛ tigɛ a dɔw bɛ yen u b'a tigɛ u t'a verser mais dɔw bɛ yen a t'olu bolo yɛrɛ jagine n'u ye min bɛ di baarakɛla ma n'u y'o bɔ a la u b'a fɔ k'u b'a tɔ kɛ ko wɛrɛ de o bɛ yen dɛ ko mɛ n bolo wala ne ko k'o bɛ yen o bɛ yen mɛ munumunu ka na cɛ kun t'a kɛ yan i bolo yɛlɛma n'a ye yenfɛ mɛri kun t'a kɛ yan o bɛ yen ka juru don commerçant na n'a ye ne ye faamu mais e yɛrɛ ma ne faamu mɔgɔw sara bɛ na a b'o ta k'o di commerçant dɔ ma ko u ka bolo yɛlɛma o bɛ na ni o tɔnɔ ye
o tɔnɔ ale b'o o ta a bɛ sɔrɔ ka mɔgɔw sara o maire dɔ tun b'a kɛ yan a bɛ sara tɛ bɔ ale bolo dɛ sara bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ de ka na a b'o o nafolo mugu in ta k'o di commerçant dɔ ma ko k'i bolo yɛlɛma o bɛ boli ka taa voyage kelen kɛ ka na n'o y'o kɛ ka na o tɔnɔ ani maire b'o tila o bɛ sɔrɔ ka mɔgɔw ka wari d'u ma. Maaw bɛ bila retard la o bɛɛ tun bɛ yan mɔgɔw bɛ bila retard la mɔgɔw b'o sara kɔnɔ sara kan ka bɔ yɔrɔ min na ka na olu b'a fɔ ko an y'a bila ka na ko a ser'e ma a ma se c'est à dire quoi cɛ an ka jamana in kɔnɔ c'est pas la peine wallahi c'est pas la peine i ye mun fɔ sisan nɔ i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen u bɛ mɔgɔw ka sara tɛrɛ INPS tɛrɛ u b'aw sara kuturu ni INPS u b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw sara olu b'o kɛ o mɔgɔw sara i y'a faamu o bɛ yen mais sisan nɔ ne bɛ ka mun fɔ marché i b'a sɔrɔ baara yɔrɔ ye kuru kara bɛɛ a ka INPS n'aw ka fɛn n'a taar'i jɔ $5,000,000 la mais i b'a sɔrɔ $5,000,000 i b'a sɔrɔ baara yɔrɔ ye $3,000,000 de sɔrɔ $3,000,000 o de bɛ kɛ k'aw sara mais fila min ka taa INPS la i b'a sɔrɔ o ma sɔrɔ. Tu vas y aller à Mamadou Ba, il a été victime. Il est en Europe, il a été victime de ça. Ça, c'est ça. Il n'a pas mangé de ça. Mais tu sais que ni service privé. Avec Sarah Fedi. Ni nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o de tɔgɔ salaire o. A sa e ma ne faamu sa. Jaginɛ ne t'i faamu na o. Ni nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni o de ye mɔgɔ sara ye. Jaginɛ bɛ fɔ k'u b'u détacher ka bɔ. Du man ka détacher o. Nin bɛɛ de tɔgɔ ko sara. Mais n'a wari mɔgɔ wɛrɛ ka wari tɛ ka taa koyi. E de ka wari bɛ ka taa. I ka wari de baarakɛla de ka wari bɛ ka taga. Kuma yɛrɛ bɛ service mun nɔfɛ n'o ye CICB. A ka ɲi a ka ɲi. État ka baarakɛlaw de bɛ taga ye. A ka ɲi sa. A ka ɲi. État ka baarakɛla minnu don. An ka taa. U sara bɛ bɔ État de kun. An bɛ babu in ta bi suro nege la o. An ka taa. An ka taa. Ander Bukan i b'a ye k'a fɔ ko mototigi caman ko u bɔra Nigeria u sera ka don Ander Bukan ko u nana renfort la an ka bamanciw ma bamanci minnu ni bula bɛ ka don u la ko u kɔni yera u dontɔ u yera fan caman fɛ fɛn min ye fasodenw ye olu caman y'u kofɔ dugu dɔ bɛ yen u selen waati min na k'u y'u tila tila mototigi duuru ko k'an bɛɛ ko o da ɲɔgɔn ma k'an ka taa ɲɔgɔn kunbɛn nin yɔrɔ in na ko Hausa kan u bɛ k'o de fɔ kunnafoni di sɛbɛn le point ale kan dɔ bila don a y'a jira k'a fɔ ko ninnu ko n'u sera dugu min na k'u tun bɛ ɲininkali kɛ ko anw bɛ ka Ander Bukan o de ɲini n'u ye Ander Bukan fɔ ko sira o bɛ yiri u la ko u kɔni tilalen ko u caman de taara ɲɔgɔn kunbɛn Ander Bukan bamanciw don ko kunnafoni a kan ka di yɔrɔ min na a dira yen kaban cogoya min na wuli ka jɔ bɛ se ka kɛ ni ka kola to la an tɛ sira di maaw ma u ka dɔ fɔ somɔgɔw bɛ di tɔgɔ ni jamu ayi Jalo kuma b'i bolo maire min ye miliyari 2 dun kan ka faga siga kelen don a la de maire i nɔ b'a la sana ye min mun ye dɔgɔtɔrɔso wari tɛ ka ca gɛlɛya koyi dunko juguya dan don dunko juguya dan de don u kɛ min yɛrɛ bɛ yen kuma dɔ la i bɛ taa quoi a bɛ ko place tɛ yen awɔ e ka banabagatɔ ninnu o bɛ sa o dali a bɛ sa k'a sɔrɔ dɔ kelen de k'o wari dun walayi e y'o wari dun k'e ka tila ka t'i jɔ misi arana ko silamɛ olu dun de b'an ka aran fɔlɔw la bi dɛ masi u t'a fɔ a la olu caman de b'an ka aran fɔlɔw la bi masi vraiment tiɲɛna nin ka bon hakili ma kabako don walayi kabako don merci beaucoup yana yɔrɔ min fɔ tiɲɛ don dɛ an ka misiri aran fɔlɔw la i bɛ ninnu de bɛ taa kɛlɛ kɛ misiri jɔko la u bɛ wari bɔ k'a di ni ko bɔra dɔrɔn misiri kuran bɛ tigɛ a wari bɛ bɔ ninnu de kun Alahu akibaru Payitaw ko kamalen min bɛ yen n'a ye garidi muso faga o tɛgɛ kɛra a la tɛgɛ kɛra a la an ce baasi foyi tɛ yen nba tɔgɔ ni jamu kuma b'i bolo cogo di ko sirakɔrɔ yan ko Kalaba de bɛ sirakɔrɔ jeli Kalaban Kalabankoro sirakɔrɔ bɛ Kati a bɛ Kati de fɛ normalement Kalaban de kan ka a ko jalatigɛ an ka baarakɛ dɔ de an fan fɛ sa kɛ an bɛ ɲininkali k'a la ni min don an na babu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi a ko kan an b'i fo merci
Cheikh Sirakoro o te Kalabangoro fe. Sirakoro. Awo. Ante. Sirakoro be. Bashi foite Maiga. Awa ko bashi la ko. Bashi foitana. Ala ka bashi blila. Ya Rabbi. Ala ka juma yɛrɛ da. Amin amin amin. Ala ka amina ko bɛ nɔgɔya. Amin ya Rabbi. Ala ka jamana ni basigi. Amin. Ala ka yɛrɛ kan mali bɛɛ lajɛlen. Amin amin amin. An b'i fo o la. A diyara n ye. Dɔgɔ min fɔ dɔrɔn. Wallahi bi k'i jɔ jɔyɔrɔ la. A banna. An ko Mali kura ni Mali kura don kiri ka kɛ a kɛcogo la. A banna. Mɔgɔ kelen ka mɔgɔ joli ni yɔrɔ dun. A tɛ bɛn dɛ. Et puis fana a dɔw yɛrɛ filɛ hali furasɔngɔ t'u kun na. Foyi tɛ yen. Foyi tɛ yen. Maire fana ka di mɔgɔw non a tɛ se ka fɔ ka ban quoi. A tɛ se ka lakale. Siraw yɛrɛ bɛɛ fɛngɛnen don et fana maire yɛrɛ ka sigida foyi tɛ mun jɛlen don. Kabako don. Parce que maliyɛn fana il faut que an fana k'an ka hakɛ de dɔn quoi. A banna. Ni t'i ka hakɛ dɔn kɔni i t'a dɔn mun ye mun ye o. O don dɛ. Donc ne bɛ mun fɔ dɔrɔn u ka bɔ u ka yira maliyɛn dɔw la mɔgɔ ka hakɛ ye mun ye o k'o fɔ mɔgɔw k'a dɔn. A banna. N'o tɛ ni maire hali sini mɔgɔ bɛ taa 200 minɛ kɛ ka taa voter maire. Tan don. A tila ka na balawu fana ta k'a da u kan. Walahi. Nin ye hɛrɛ ye. Hɛrɛ tɛ. Ala k'an ye ka d'an ma. Amina Arabi. Donc i ka foli don. A diyara n ye. Merci beaucoup. Merci. 20 20 18 65 Yubandao. Ça va? Oui, ça va. Somɔgɔw bɛ di? Baasi foyi tɛ alhamdulilayi. Nba. N b'i fo. A diyara n ye. Ka Sɛki fo. Sɛki tulo b'i la. Ka Jangine fo. Ka Bugula Biye Sidibe. Bɛɛ tulo b'i la. Ka Katalan bɛɛ lajɛlen fo. An ba mun na k'a ka dugawu k'an ye. Ni Ala sɔnna. Mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ nin kɛ. I na t'i dusukun na. Makari t'i dusukun na. Walayi. Sabula. Maa joli joli. N'o bɛ taa dɔgɔtɔrɔsow la bi. N'u bɛ sa. K'a sɔrɔ premier soin yɛrɛ ma k'u la fɔlɔ. Walayi hali o wari tɛ yen. K'a sabu kɛ o wari tɛ yen. Walahi. Mais e kelen dɔrɔn b'o ta. K'i sigi n'o ye. A bil'i kunna. I tɛ ɲa diɲɛ kɔnɔ yan. Lahara fana i tɛ don arijinɛ kɔnɔ. O bila i kunna e ta bannen don lahara ko la pewu. Pewu i tɔgɔ effacera. I den dɔ de bɛ to o wari fana ta ka to o tiɲɛ. Walahi. O den tɛ kɛ mɔgɔ ye. E fana o bɛ e sigilen to k'i jigi tigɛ crise b'a caman minɛ ten o bɛ bɔ ka bin ka sa a bɛ fɔ ko non k'u tun bananen don k'a sɔrɔ denw ka jigilatigɛ de don. Walima u bɛ bana dɔ bɛ k'i la min fura tɛ sɔrɔ. U b'i cɛ ka taa n'i ye farajɛ la i fure bɛ na kɛsu kɔnɔ. Mɔgɔ bɛ nin kɛ. Mɔgɔ bɛ nin kɛ. Walayi bilahi i labanko tɛ ɲa. A tɛ ɲa. Parce que adamadenw ka wari kana maga la kana dun. I ta tɛ. I ta tɛ fɛn fɛn ye a bɔ i k'a di. A banna. Et puis n bɛ kuma CNCB ta in. Jangine a ye min fɔ. Tiɲɛ de don n ma ban a ma dɛ. O bɛ kɛ baarakɛyɔrɔ dɔ ta ye. Mais CNCB lielen don État de la donc État tɛ se ka dɛsɛ ka allocation bila ka taa UNPS la surtout ko ka taa ka bɔ mɔgɔw ka fɛn ka sara kan. A bɛ maa dabali ban dɛ. Donc a bɛ mɔgɔ dabali ban a tɛ se ka faamuya wa a tɛ faamuya yɛrɛ fana. A bɛ maa dabali ban dɛ. A tɛ faamuya yɛrɛ. Ça fait partie du salaire. N'u ko Mali kura quelque chose qui fait partie du salaire là. Et puis surtout ni privé don État semi privé don. On peut comprendre ça. Mais quelque chose étatique là. An tɛ k'o faamuya cogo si la olu ka sara n'a bɛ tigɛ a complet de bɛ tigɛ foyi tɛ tigɛ sen ka tigɛ ka bɔ a la. Parce que État tɛ dɛsɛ foyi la. C'est tout. Monsieur m'o de fɔ n ɲɛna. An b'i fo. Vraiment merci. Merci beaucoup. 20 20 18 65 20 20 18 65 a ma se yan. I y'a sera dɛ. An ka bila yan. An ka bɛɛ fo. Ka bɛɛ fo. Jangina ye mo. A banna o. 14h. Voilà 14h an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan. Ka lamɛnbaa bɛɛ fo. 16h pile. Master Sumi Galedou système a b'an ka kɛnɛ kɔnɔ nɛgɛ kanɲɛ 16 waati. Ala ka Mali kisi. Wassalam.